رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان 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 السنة دي. أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله القائل لو يعلم أمتي ما في رمضان لا تمنوا أن تكون سنة كلها رمضان وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عباد الله الصالحين. أمبي على فوق على ولي ماندو كدل الله سبحانه وتعالى في أكهنا نكشي جدي كرا سنما إنكا أنا أسو دين سنما أنا كسا ونمو منو يا دمين ينما يكون وما جنفا كوفي كهنا نكشي دل الله سبحانه وتعالى في على كو جدي ننا وكلين لنا بلا جلينكا نمبر أمو بدو كرا منتو يا الله كدل الله في على كهنا ناكا كشي ناكا بركا على كو جدي ننا وكلين لنا بلا جلينكا نوافل رمضان sungalo na flaw dili kene ambe o de sanfe ikadonga fo nen aw akaka ange ala fuka ala wali mando ala min sona kan kalo belebele indu anka ka han sensen kene ya kono anya shun fo kana fori bi an fleniye tlem wanin konontola adafara teku okmana fe fo kana toke sa ko niye akon royale wallahi alakirabba ko naw do tuma do mi me sungalo la ka tuma nata ala bulu ala tuma sambe ke sungalo ngani ata toy okmana fe amade Allah subhanahu wa ta'ala fe ala mi nyinan ta indo an kan hera la ka furi hera ni badena ala ke san chamanta irana anya bato muno ka kono ala ko mina anye ku baraju menka an kono ka shijan kene ya de amma ka seli nke anga seli foloye ninkana ke an seli labai kan yona chama yirana ala ko ke anyi ama hakli jigi sigida temena anya fawye sadaqatul fitr la do ko am min jaga do ko zakatul fitri okmana fa ale jaga mi anyin nendo slamecce mana musoma dimsan ne ma ba apela jelen fe joni horon tamade ani min ba ka dugula ikani jaga imbo ka di okmana fe mawo mani ka tle balo be soro ibolo jaga ala kira ya nyini bela jelen fe adikun doye ka fo abi anga shun sanuya filimunu ya soro ka bi ke sababu ye kanga bato nu korota sabula kanga shun nu baraji dlonene do soraka fitri de bu la se alama okmana fe adikun do fene ye seldo ni soja dondo bela jelen ke dama kenye ni soja ni farfonna ka fantan ani desabato kare ka bo o don deliko sabu soraka to fitri la dala jaga bi di yoro mina abi di o yoro kele na nga mo fla keren do ni ale ko sebe fanta no e fakiru ani miskina ni mo fla di keren do ni ale ka teme jaga ta yoro sheki to bela jelenka jaga ta yoro sheki ni mo fla mana boala to woro ikado nga fo nunu ni na ka kan ka teme ato woro ka o kuma na fa anya fo ye sadaqatul fitr abi bo ni fajir kena chira yani kata sel kenana ibi jija ode ya bo wati wa ode wati nyini nendo fene okuma na fe abi ben mure nyangele ma mo kelen togola hal ni ye de min soro ma kalo kelen soro folo wal ma de min soro la kunu okuma na fe shine seli nyine ndo ife kaka sadaqatul fitr bo atogola fam chuko ma ala ke adama abaw gele ya kusebe okuma na fe mure nyangele mo kelen togola abi ben an fe atma chama ko mure te mo chama mbulo ame kilo ko wati de la kusebe kilo de kanogo mo chama ma kilo fla obsekata sabula kilo fla obe mure infa fo abi bon okmana fe fitini mi yala ka ma taketa ala fe o kafsa ala taketa ma fe fam chuko nyuma Allah subhanahu wa ta'ala ke onno ya nen o kelengele na bela jelen o ye sadaqatul fitri na ya bo ala ka min an kelengele na bela jelen bolo nambora ya amina bishu na naflala biye sungalo tle bisaba shu na fly bisaba shu bibe arakan nani ma salam bla ko fla arakan nani salam bla ko fla arakan kele fatiha shen kele suratu kafiruna shen duru suratu ikhlas shen duru arakan nani salam bla ko fla arakan kele fatiha kele
kafiruna siɲɛ 5 ikhlasu siɲɛ 5 mi sega kan araka 4 salam bila ko 2 jɔko kelen o jɔko kelen fatiha siɲɛ 1 kul ya ayyuhal kafiruna no ye suratu kafiruna ye siɲɛ 5 kul huwallahu ahadu no ye suratu ikhlasi ye siɲɛ 5 ni tilalo la i bi sɔli alakira ba kan siɲɛ 100 salatu fatihi jaw salatu nariya jaw jawharatu kamali jaw salatu fɛn fɛn ma ni ja ala fitini ala kisi ni nɛma jidi ala kira n'a somɔgɔw kan ala kisi ni nɛma jidi kira n'a somɔgɔw kan kana sɔn ka sɔli kɔni kɛ ka kira somɔgɔw bɔ a la ka sɔli kɛ kira kan ka somɔgɔw bɔ a la kira ko o ye salatu batara ye o ye salatu kɔtigɛlen ye o sɔli timinɛ o kumana fɛ ala kisi ni nɛma jidi kira n'a somɔgɔw kan o y'a la fitini siɲɛ 100 faamucogo ɲuman ala k'a d'a ma ala k'a minɛ an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bolo bi ye seli su ye bi ye donba ye an k'an janto an yɛrɛ la an ye yɛrɛ minɛ min kɛ ala ye i k'a dɔn k'a fɔ tile 30 kɔnɔ ou bien tile 29 kɔnɔ an kana sɔn k'o tiɲɛ fiyewu su kelen ni ala ko taw ye sunkalo nana ka kɛ entraînement de ye k'an degi i k'a dɔn k'a fɔ ala dungo k'o kɛli la ni sunkalo banna k'o la an laminɛ de kan ka kɛ san tɔ kɔnɔna na k'an bila ala ka minɛ kɔnɔ an kana ala ka araye fara tuguni nka n'a fɔra k'a fɔ sunkalo mana ban ka ban n'a fɔra ko seli de dontɔ filɛ o de ye dɔw ka alakota daminɛ waati ye ale yɛrɛ bolo a famana rendez-vous minnu dili ma o kumana fɛ an ka tɛmɛ n'olu ye ale famana ka taa ka haramu yɔrɔ minnu na o kumana fɛ seli banna sisan o bɛ kurakuraya tuguni an b'a ye yɛrɛ tiɲɛ caman an ka selilaw an k'an janto an yɛrɛ la an silamɛw an minnu ye nin nafilaba ninnu bɛɛ seli n'a fɔra ko seli de nana se tuguni anw ma se ka foyi kɛ fo ka ɲina ala kɔ ka an ka denbayaw de bɔ k'olu bila fini kunkurunin don na ka taa mɛsi digiw kɛ i k'a dɔn k'a fɔ i ye miiriya jugu miiri ni ala ye dɛ o kuma ala y'i bɛ yen sunkalo kɔnɔ nka sunkalo bannen filɛ ala nin ye ne ta bannen ye ala y'i sara i ye miiriya jugu i ye jigiya jugu ta ka ala subhanahu wa ta'ala sɛgɛrɛ an k'an jija sunkalo nana ka limaniya min don an na ka ala ɲɛsiranya min don an na an kɛ continuer n'o de ye san bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na fo sunkalo wɛrɛ an bɛ ala deli ala kɛ san wɛrɛ ta yira an na k'a fɔ seli a donna an ka hɛrɛ la ala ka musaka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an b'a fɔ aw san bɛɛ fatigiyala batigiyala dentigiyala san ɲɔgɔn caman ala kɛ o yira an na limaniya kɔnɔ jidi kɔnɔna na ala kɛ yafa an ma an yɛrɛw yafalen don aw ma ala kɛ yafa an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma seli don ye nisɔndiya don ye a ka kan an ka taa bɔ an badenw na ka taa bɔ an balimaw la ani minnu famana teri siraw diinɛ siraw ka taa foli kɛ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw la ka duwawu kɛ u ye u kɛ duwawu kɛ an ye seli don ye donba ye o kumana fɛ an b'a fɔ aw ye an sen tɛ juru la an bolo tɛ juru la san ɲɔgɔn 100 ala k'o yira ne n'aw la san caman an ka jɛ ka nin nafila kɛnɛw sigi ka a seli ala subhanahu wa ta'ala ye ala k'o latigɛ an ma ka an ka samɛ foli lase an karamɔgɔ a n'an nujuru samamaga ma Seyidi Sharif Usman Madan Haidara a folen kɔ an fɛ ka waliɲuman dɔn fo yan fo Tamani fo yan fo Bangoni Kuluju la ka jamiyatu ansardin tɔnden fo diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ aw minnu ni nin émission in ti fɔ aw kɔ an ka foli la kumaba ye aw de ta ye aw minnu tun sɔgɔlen don an na Nawafil Ramadan a ma tɛmɛ aw kan ala kɛ hɛrɛ kan n'aw ye a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah.